Flabaw ni alamebaw ka bela jele fu ka bela jele wala mando biye ndene amerikano tlemwa ani wolonfla samba fla ani wa ani woro maliri aden chamana musoman bela jele ndusu kashilenu ka sabuke anga cheba anga wolo basiri tabaw ka ministry d'etat tulan darme salo Kordal Sadio Kamara ala ka kalfam nala ka sabya ke bama jwale ni jwale ka ba ulu noy baran kele ni sisanche man deme yoro bela jele ni ta ka sabu ke anga kala mo kama ka sabu ka kama boya kama ka sabu ke wale mi ni abeka sinsin na ya baraka kai kadamne samba fla ani muga utukalo le temps ani segi fokana se akado labama mawye mindo ala majigi sabali ladam baraka tugo numa Sadio Kamara muna ajoro tunga bo kosebe sabula minye frantla fae wolo masri tabaw uluka ko nyama ya taraka dama mirina mutume ala hakilina mutume ala ani ajenyogon to no ye general d'armée Assimi original de corps d'armée Ismaël Ouagé katase Maliki Diaw miye ngorbo kone ubela jilenga mirina bay munye anga kulu masri tabaka seka dagata tabolo suma soro uga seka baraka no soro uga seka yiwalu ke uga seka bujidaw yereyi mamun biya no ko na andeme ka seka ulu blaka mawnyini anu mo seka no fabian Sadio joro boyana ni para bela jilen konnana niye daga uga seka fale bara uga seka kaganye Danani tlenani ladria bela gine adono yi aka kuma mancha aka boli mancha ka yira ke niye mamindo aka maji bela gine odona yi niya yi bi kabi sanga fora foka na senu wati ma bela jele dusu kashilelo o bora Sadio yere ke chugola mamindo abolo no ma dogo fio wolo masiri tawaka gunga sabula yelema bawu ngala ni wati labaina Sadio make kofa ma yala ay wuli ka joke ka chestrike yasa anga wolo masri tabaw usega yeka nyotodi usega minon soro todi drone akenzu char de combat avion de combat hélicoptère minye baraka tugo ye wolo masri tabaw ka gunga arega tayerola ka browsigi ka do kurmo karlike ka do brigade volada ka barabo sigi sengani jamana nyama ka wuli ka jono ka chestre ni jamana donga ma la ni ko nayi Sadio ni baranke bi mamindo adona ka fo wolo masri tawaga gunga mamindo ayo wolo masri tawa barake sabula ya kalange munu be nanu be emya ga nyanfe akero ga nyemai britanela ayo yi directeur ya fanake kalande ya o kofe ni Sadio Kamara yi anga kele daga ka dogo ama minge labayna maw haklibe mina kosre samba fla ade tan fla san Sadio atume minye menaka ka ofi mama jwari no wale ka wona kana teleke to sugu Sadio Masegi akofio bela jele hagli bala ala furaka ka demaya ka tegata amaso fo ma woro de oke wa minye mama jwari ka bawe domi no bela janvier kalo avec le temps en wolo la ma chelo ni Sadio Kamara yi bela jele benaminga we ka fo baski karamodo anaka ma bonya bi nyana fambela jele fe dem sen fara ma bakoroka minye dungo jugani namara ye o ta tela ye sabula wati dola ka to jorola ayira somola oni bela gilega ha wasa abusaka joro soro tugomina wawle kala tabulo yi o yela mabano ko bawo wasado kale to wulu masri tawaga gunga nyama yala no ministry ai ansera ka yewa jamano bela gilenda bi malibe Sadio sukashi
bi wala masri tawabe Sadio su kasi na Sadio ye bara munun ke olu tse ka tunu Sadio to tse ka tunu Sadio ga wala tse ka tunu Sadio ye bara munun sigi wala na ba munun be senabi ka taa se dɔgɔtɔrɔso so kuraw jɔlima ka taa se kɛnɛ kuraw bɔlima ka taa se minankow ma mirina min yɛrɛ bɛ n'o y'a wolo masiri tabaw ka taabolo n'u ka hakilinabaw ye bi olu tɛ se ka bɔ yen tuguni bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ ko baw b'a fɔ maa bɛ sa nka i tɔgɔ o tɛ se ka tunu ale ta kɛra o ye jeli basumana b'a ko ten ko maa dɔ bɛ yen a b'a si kɛ a ka bɔ ni saya cɛ a tɛ fɛn y'a faso ye wa min ye Sadio ye a ye fɛn y'a faso ye wa a bɔkun ɲɛna a taa cogo ɲɛna danaya ni ladiriya ni tilennenya min tun b'a la bɛɛ lajɛlen y'a dɔw la fatuli in fɔlen ka na se bi ma min ye Mali gouvernement mɔgɔ bɛɛ lajɛlen u taara Sadio ka duba la bi n'o ye gouvernement ministre bɛɛ u taara ka taa sangafo kɛ yanni janaja cɛ an ye kibaruya sɔrɔ cogo o bilalen don alamisa nata in na lansara waati a bɛ kɛ a yɛrɛ ka u ka duba la ka ti Malibugulakaw olu fɛ yen an bɛ dugawu kɛ jani baarakɛla bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la k'Ala ka général d'armée corps d'armée Sadio Kamara k'Ala k'a dayɔrɔ sumaya a y'an bɔ kiti min na Ala k'o nɔgɔya an n'a bɛ taa jɛma Ala k'o nɔgɔya a ye bonya min d'an kan a ye danaya min d'an kan a y'an bila sira min kan a ye fɛn minnu fɔ an ye an yɛrɛ k'an jija an ka kɛ waliyaba ye Sadio ale tɛ bi nka a ɲɛ bɛ an na fala ye n'an bɔr'o la wolomasiri taw bɔ ka baara la hali bi sabula kɛlɛ kɔni kɛra fan caman fɛ armée ye bɔrɔntɔli kɛ fan caman fɛ yɔrɔ dɔw ta mɛnna yɔrɔ dɔw ta tora sen na kibaruya labanw an bɛ se ka minnu fɔ o ye k'a yira sa k'a fɔ armée yɛrɛ baro kɛlɛtigi a bɔra kunun wotoli kɛ maaw ye a y'a yira sa k'a fɔ bi Kidal bɛ cogo min Kidal dugu an ka maaw u nana kɔtɔrɔma bɔ la u bɛ yɔrɔ jumɛn bi u bɛ ANEFIS u bɛ ka labɛn kura kɛ yaasa ka se ka taa min ye général Gamu ye an ye kibaruya fana sɔrɔ ale seginna ka na Gawo kɔnɔna na bi yaasa labɛn kuraw bɛ se ka sigi sen kan cogo min na armée a k'a ka baaraw kɛ o hukumu kelen de kɔnɔna na Kulukoro mara la Bamanjɔlen n'u ka walekɛbaw a dɔw tun y'u senfa k'u bɛ duuru don fiɲɛ na baro kɛlɛtigi y'a yira sa k'a fɔ ko min ye o maa kofɔlenw ye olu kɔni ye dugumasara ta dugumasara sali senfɛ sa maa 100 ɲɔgɔn fɛ Kolokani mara Kulukoro ale marabolo kɔnɔna na baro kɛlɛtigi sago k'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan ko min ye wulikajɔ ni cɛsiri ye Bamanjɔlen n'u ka walekɛbaw ɲinini a bɛ ka kɛ Mali fantan 4 bɛɛ lajɛlen fɛ Kati Moti Kidal Banamba bingali jugu minnu kɛra ani waleya jugu minnu kɛra sibiri tɛmɛnen kɔfɛ wulikajɔ ni cɛsiri bɛ sen na dagaw bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na baaraw bɛ ka sigi sen kan yaasa min ye maaw n'u bolomina bɛ se ka lakana cogo min n'o bɛ yen n'o tɔgɔ dalen don professeur Bɔkafɛ ministre min bɛ kɛnɛ ko kunna n'o ye colonel major Asa Bajalo ye u kun ta olu bɛ yen maa minnu ye degun sɔrɔ kosɛbɛ n'olu tun bɛ pavillon D kɔnɔna na u t'a ɲɛ da olu kan premier ministre kɔni ye waleya in kɔ fo ka se a dan na dɔgɔtɔrɔlakaw k'olu fo kosɛbɛ u ka baara kɛcogo ɲuman na sabula a yirala k'a fɔ ko maa joginnen caman sera ka segin ka t'u ka so nin waati in na minnu bɛ n'olu ta ka gɛlɛ u y'olu ta k'olu don bɛrɛ la olu ka furakɛli tɔw bɛ sen na nka yan'o cɛ fana premier ministre y'a yira sa ko so bɛna na ɲini ka di maaw ma min ye baara in senfɛ maa minnu ka sow cira n'u ka sow karila n'u ka sow binna ka se ka bila yɔrɔ sɔrɔ olu la yanni u ka so wɛrɛw sɔrɔ ka d'u ma a y'a ɲini jamanaden bɛɛ lajɛlen fɛ basigi sariya minnu sigilen don sen kan laɲini minnu kɛlen don k'olu bɛɛ lajɛlen bonya anw kunnafonidilaw fana ka maison de la presse ɲɛma n'o ye Banjugu Dante a fana ye bataki bɔ ko nin waati kan ka kɛ basigi hakilisigi baara kɛko ɲuman waleya minnu bɛ yen n'u nana ni jamana basigi ni jamana lasigili ye an ka olu sinsin an ka baaraw la an k'an ka baaraw kɛ tilennenya ni biladiriya kan kibaruya minnu dilen don an ma an k'olu fana di yaasa jamanadenw bɛ se ka bɔ kunnasiri la cogo min na Banjugu ko k'a b'o ɲini kunnafonidila bɛɛ lajɛlen fɛ ka kɛɲɛ ni jamana bɛ taabolo min na nin waati in na ministre min bɛ yen ni ale bɛ diinɛ ni bato kunna baara dɔ kalifala ale la yaasa silamɛ diinɛ maaw bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan cogo min na ka taabolo kura sɔrɔ alamisa tɛmɛnen ale y'o baara kun fɔlɔ ka na commencer kɛ premier ministre ye an ka jamana kɔnɔna kibaruyaw la fala ye an bɛ taa Baɲangarakaw fɛ yen Baɲangara duurukaw ka dugutigi alamisa tɛmɛnen o jɛkulu marafatigi dɔ kɔni ye ale fa maa 2 kun don wulikajɔ in ale kɛra sibiri min ye nin kalo in tile 25 a yɛrɛ sa k'a fɔ ko maa kofɔlen kɔni a kun bɔtɔ don cila Baɲangarakaw fɛ k'a bɛ se ka taa ka marabolo kɔnɔna na dugudenw y'a yira sa k'a fɔ ko nin waati in kɔnɔna yen yɔrɔ kɔni na baara gɛlɛyalen don bi kosɛbɛ sabula min ye Bamanjɔlen ni n'u ka walekɛbaw ye u bɛ ka bɔ tu kɔnɔ ka na dɔɔni dɔɔni Yorosokaw fɛ yen laadala jɛgɛmɔba min bɛ kɛ san o san o kɛra Kifosokaw fɛ yen o jɛgɛmɔ senfɛ sa bɛɛ lajɛlen nana ka na kɛnɛ kan kɛrɛnkɛrɛnnenya Pingikaw ka jɛgɛmɔ a kɛra sibiri tɛmɛnen dugudenw caman nana ka bɔ Kucala Kɛnparana olu bɛɛ lajɛlen sigira baara in na u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye jɛgɛmɔ in kɔni ye a ɲinanta in
a kɛra jɛgɛ suguya bɛɛ lajɛlen sɔrɔ wa jɛgɛ caman fana sɔrɔla i n'a fɔ dugudenw yɛrɛ minnu tun bɛ olu y'a lakali cogo min na u nana ni sɔgɔnjugu ye ba fila bɛ kaw fɛ sa yaasa ka se ka ko sigi sen kan kosɛbɛ ekɔliden minnu bɛ yen bi n'olu bɛ mayinakaw fɛ mayina lise la lise min tɔgɔ dalen don Musa Lamini Kulubali la olu ka karamɔgɔ kɔni y'a yira sa k'a fɔ ko nin waati na maa minnu kɛra ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔnmada ye olu ye domolo kɛ olu ye sibiri tɛmɛnen premier trimestre min tɛmɛna sisan ekɔliden 8 n'olu jɔyɔrɔ bonyana u ka kuru taara daminɛ 16 ka se 17 ma min ye domolo kɛra olu ye o kɛra kɛrɛnkɛrɛnnen ye moto 2 o fana dira kɛnɛ kan n'o ye Jakarta ye maa minnu bɛ yen n'olu ka moyenne cayara ni bɛɛ lajɛlen ta ye o la sa ko nin waleya bɛna to denmisɛnw ka se ka kalan ta ba la kalanyɔrɔ nali fana ka diya u ye seko ni dɔnko ani baara kɛcogo ɲuman u bɛ se k'o sigi sen kan cogo a n'a marabolo bɛɛ lajɛlen na musow ka wuli ka jɔ n'u ka cɛsiri Kayikaw fɛ yen Kayi dugu musow olu farala ɲɔgɔn kan kalo tile 25 n'a tile 26 ka jɛrɛ belebele kɛ jɛrɛ min tali kɛ musow yɛrɛ jɔyɔrɔko la Kayi mara kɔnɔna na min ye jɛkulu minnu bɛ yen n'o ye musolakaw ka tɔn jɛkulu ye u y'a yira sa k'a kɛ kun ye sa musow caman sen bɛ se ka don nin baara ninnu na cogo min na mara kama bɔli o baara bɛ se ka kɛ cogo min na tile 2 baara in a kɔni y'a to sa musolakaw yɛrɛ ka fɛɛrɛw sigilenw u bɛ se ka baara min kɛ ka yiriwali kɛ ka dɔ sɔrɔ u yɛrɛ ye u ka kumaw ye tali kɛ o la kosɛbɛ kucalakaw fɛ yen sifinw olu kan ka wuli ka jɔ kɛ sa ko fédéral sarali bɛ se ka kɛ cogo min ye maa 40 ɲɔgɔnna bɛɛ lajɛlen sarali la n'o ye musaka minnu kan ka bɔ ka di merilakaw ma o la sa kɛnɛ kan ye maa 90 olu ka fédéral sara fala ye k'a yira sa ka fɔ ko o ye misali ɲuman ye kulukorokaw fɛ yen Guni ni ale ye kulukoro marabolo dɔ ye ba kɔfɛla la maa 300 olu yɛrɛ jɛrɛla jɛrɛ min y'a to sa n'o bɛ tali kɛ min ye npogotiginincinninw ka furu joona ko u bɛ se ka dabila cogo min maɲumakatɔ min ko jigiya ale n'o sigi sen kan dugudenw kɔni caman nana yira sa ka fɔ ko ka kɔn ka npogotigininw don furu la k'a kɔlɔlɔ ka ca yaasa ka se ka o waleya in dabila sa baro sigi in kɔni sigira sen kan hakili jagabɔw kɛra ko kan ɲɔgɔnlɔw fana kɛra la sa ka se ka ɲɛfɔli kɛ maasinakaw fɛ yen kɛnɛyako bɛ se ka sigi sen kelen kan cogo min na ka se ka yiriwali kɛ laɲiniba minnu kɛra kɛnɛyako jɛraw senfɛ sa ka se ka olu sigi sen kelen kan baara ninnu ye tali kɛ o la u ka dɔgɔtɔrɔso kɔnɔna na kɛnɛ in sigira juma tɛmɛnen avril kalo tile 24 maa 50 ɲɔgɔn ko olu de nana marabolotigiw dugudenw ka taa se kɛnɛya sigilamaw ma maa minnu bɛ n'olu ye asako ɲɛmaw ye sa ani duguden tɔnw bɛɛ lajɛlen nana a ko kɛnɛ kan u y'a yira sa san 2027 baaraw kan ka taa sira minnu fɛ u tulonkɛ min bɛ sen na a baaraw kɔni bɛ ka kɛ hali bi